kɛ ala ka hinɛ ala ka yafa k'a ma k'a dayɔrɔ suma ka yen fisama ni yan ye n ko nin ye yiriba de karilen mali la tuguni an bɛ dugawu kɛ ala ka kɔ falen ɲuman na ala bɛ taa a ɲininka fɛn fɛn na o ka kɛ ala ta ye ala ka yen fisama ni yan ye k'a dayɔrɔ suma bon n bɛna i ka kuma in na ni an bɛ kɛnɛ min kan bi an bɛ projet in ka baara taabolo a tɔ parce que dɔw kɛra an bɛ dɔ de kɔnɔ hali bi projet in sira kan an bɛna mun kɛ sini n'ala sɔnna ma o ye kuruka de y'a fɔ cogo min baara mun kɛra ni fɛn mun ɲɛsigira jamanadenw ye ka ɲɛmɔgɔba ta k'a di ministre de l'emploi ma o ni formation professionnelle madame Sek Umu Salma o ni ministre kɔrɔ fɛn fɛn n'a delila ka baara kɛ o ni jamana ɲɛmɔgɔ o ni jamanadenw fɛn fɛn n'u bɛ se ka u yɛrɛ lasɔrɔ ka se yan an ye ko in ta k'a d'u bɛɛ ma k'u bɛɛ wele a kɛnɛ in kan bon i ka kuma fana na nin ko in nin ye mali bɛɛ de ka ko ye n'an sigilen b'a kan kalasa projet in ni n ko n bɛ segin a kan n delila k'a fɔ ka tɛmɛ n tɛna segin olu bɛɛ kan an bɛ mun na bi o ye mali bɛɛ de ka ko ye o ye dɛmɛ de sira ye dɛmɛ sira la jɔn fɛ alimanw u ka dɛmɛtɔn dɔ bɛ n'o b'a fɔ ko fondation hinɛ tɔn de don a bɛ dɛmɛ ta ka se mɔgɔw ma diɲɛ fan bɛɛ la olu de ka dɛmɛ selen b'a ma pour que an ka nin ko in kɛ ka nin ko in kɛ k'a ɲɛsin jɔn ma sifinnaka musomanw u ni musow an ka jamana musow ka se ka nin dɛmɛ s'u ma fɛn damadɔni kɔnɔna na bon sini ta in o ye min ye o ye fɛn saba in ye mun fɔ n'o ye tulubɔyɔrɔ ye tulubɔyɔrɔ o ye tiga ta ye ayiwa yani an ka kuma di ma an ye ja dɔw ta an y'a daminɛ ni baganw olu ka yɔrɔ ye an b'o lajɛ fɔlɔ an bɛ kuma kun don ni o ye ka kɛ ni ɲinini minnu kɛra yaasa mɔgɔw ka se ka faamuya an bɛ taa parc animalier la fala ye ka se ka yen jaw lajɛ fɔlɔ ni ninnu y'aw taw ye wa ninnu y'an taw ye kasi ninnu y'an ka misiw ye an bɛ ninnu don ambushi la ekɔliden minnu bɛ yan ambushi bɛ kɛ cogo di donc a bɛ kɛ cogo di i ka se ka nafa sɔrɔ la awɔ ka misi latulɔ mɔgɔw b'a fɔ ok aw bɛ hakɛ to o la ka misi latulɔ surtout sanga kunkurunin kɔnɔna na kalo 3 kɔnɔna na i b'a ye misi bɛ tulɔ sunkalo bɛ sɔrɔ i n'a fɔ n'i ma ɲɛ i bɛ kasi min fɛn fɔ i b'a fɔ a norme technique kan voilà donc i b'i labɛn n'i bɛ misi latulɔ i b'i labɛn kalo 3 de kama maintenant kalo 2 kɔnɔ mɔgɔw man'i ka misi u b'a dɔn k'a fɔ ko misiw tulɔ la donc o yɛrɛ bɛ dépend baara n'a taabolo fɛ parce que n'i bɛ misi latulɔ furakɛli b'a la balo cogoya b'a la a ka cɔri dɔ bɔlen tɛ awɔ olu tɛ se ka ba sigi yɔrɔ kelen o kɔni olu tana ye olu yɛrɛ tana ye kuruni ye donc faut k'olu to olu an tɛ gɛrɛ sisan an ka taa bagan tɔw lajɛ parce que an b'a dɔn k'a fɔ nin ye misi ye minnu nana n'o sɔnna ma sunkalo kɔnɔ i b'a ye misi bɛ sɔrɔ ninnu na min bɛ mɔgɔw mago ɲɛ seli la an bɛ fɛ ka ba nɔnɔ don n'a nataw la k'o bɔ an bɛ fɛ ka foromaji dilan an bɛ fɛ ka beurre dilan donc o fɛn minnu ni an b'o dilan o ka sɔrɔ déjà données techniques dɔ b'an bolo o kan donc ba ninnu o de kama u bɛ yan nin lahala la donc don n'a nata fɛ ba fɛnɛ bɛna caya k'a bugun kosɛbɛ ni ala sɔnna ma ayiwa n'an ye ba ye président Sala an y'a ye k'a fɔ nin ye baganw ye bagan minnu bɛ yen n'olu b'aw bolo yan n'aw bɛ olu bila yaasa ka se ka u labɛn mɔgɔw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na nin bagan lamɔyɔrɔ in ni nin bagan mara yɔrɔ in ni nin bagan tulɔyɔrɔ in a hakili nana kun jumɛn de kama Kasim an bɛ jamana min na jamana in sigilen bɛ fɛn saba de kan cikɛ bagan bana o ni mɔni o diɲɛ fan bɛɛ la mali dɔɔnin bɛ n'o ye kuma bɛ ka taa farafinna kan an ka dege musow ni tɔn ni jɛkulu tɔnw u ka dege kɔnɔ an y'a ye ko sɛnɛ ni bagan mara o ye fɛn ye an kan k'o sinsin o kan pour que ka dɔ fara u ka faamuyali kan o faamuyali in kɔnɔna na n'an nana ni tɔndenw ye o ni jɛkulu ye ka n'u la faamuya la ka n'u bila dege kɔnɔna na an b'a essayer ka bagan mara k'a ɲɛ yir'u la an nana ye k'a ye togodaw la bagan marala ka ca muso de ka teli ka bagan mara an y'a ye bagan mara fanga bɛ musow de la olu de ka teli ka bagan mara n'an nana kɔni u bila dege in na an baara tuma o tuma ni bagan mara min b'a la an b'a dɔn k'a yira k'a fɔ ko u b'a ye ko munna an tɛ bagan mara ko kɛ k'o ɲɛf'u ye parce que fɛn caman bɛ bagan mara kɔnɔ o b'u jɛ an y'a ye u bɛ bagan misɛnninw mara n'o ye ba ni saga ye an b'a ye fana u bɛ bagan kumabaw mara o ye misiw ye an b'a ye fana u bɛ kɔnɔdenw mara n'o ye sɛ o ni a n'a ɲɔgɔnnaw ye bon an ko nin ko in na ne ma ɲɛ an b'u dege f'an k'u dege fɛn na fɛn minnu sera so
u bɛ se k'u yɛrɛ bɔ a la fɛn min b'u bolo fana u bɛ se ka taaɲɛ sɔrɔ a la mun bɛ se ka sinsin u bolo u bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min o de nana ni sisan kɔni an ɲɛ b'a la ka bagan mara cogo kabu yan cogo di kabu yɛrɛ fila bɛɛ finman ni jɛman k'a dɔn ko ɲɛ bɛ sɛ wɛrɛ ni b'a ladon ka dumuni jumɛn d'a ma pour que a bɛ se ka kɛ n sagola bagan n bɛ se ka nin hakɛ sogo sɔrɔ a la n bɛ se ka sogo saniya sɔrɔ a la sogo duman sɔrɔ a la n bɛ se ka fana nɔnɔ sɔrɔ a la ka fɛn bɔ nɔnɔ la mun bɛ se ka kɛ vraiment nafa sɔrɔ yɔrɔ ye musow ma o de nana an ye wɛrɛ in dayɛlɛ n'i ye wɛrɛ in ye bagan si saba bɛɛ b'a la ba misi o ni saga bon o de la an ye nin hakilina sɔrɔ k'a bila musow ka dɛmɛ kɔnɔna na o n'u ka dege kɔnɔna na cɛsiri nin taɲɛ la u bɛ mun ɲinina u ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ an y'a ye fana k'a fɔ ko sɛw b'a la dɛ o sɛw fana suguya ka ca bon n'i taara fana kɔnɔ wɛrɛw n'i taara fana kulo tɔngɔnɔw o ni kamiw u b'a la n'i taara k'a fɔ mali tɛ bamakɔ ye o i mana bɔ bamakɔ da fɛ i mana na sibi yan manden i mana taa kɔrɔnfɛla la i mana taa fan o fan tilebiyan fan fɛ o kɛɲɛkɛɲɛ fan fɛ o bayan fan fɛ i bɛ taa sɔrɔ musow ka bagan fɛn misɛnninw sɛw i b'a sɔrɔ kamiw b'u bolo a maralen b'u bolo u b'a ladon u bɛ dɔɔnin sɔrɔ a la tuma dɔw u b'a minɛ ka taa n'a sɛw ma na bugun u bɛ taa la sugu la k'o feere k'u mago ɲɛ a la an nan'a ye fana k'an ka so sɛ ninnu u bɛ ka tunu u bɛ ka na ni farajɛla sɛw ye sɛ minnu fiɲɛ b'u kɔnɔ ni sɛla fɛnw don sɛla sila funnenw don a man ɲi en fait an ka togodala musow ma parce que a se t'u ye k'a san a lamara cogo t'u bolo minnu b'u bolo u bɛ ka tunu mais pour que olu kana tunu mun b'u bolo a ka mɛn an b'u dɛmɛ k'a sira yir'u la k'a sɛfanw k'a essayer k'a tɔɔrɔ cogo yir'u la u bɛ se ka segin so n'o sɛtigiw ye k'o mara an ka dingɛ kɔnɔ o de y'a to i ɲɛ bɛ farafinna sɛw de b'an bolo mali sɛw de b'an bolo mali kamiw de b'an bolo u bɛ dumuni min kɛ fana o y'u ka dumuni dunta minnu bɛ n'a fɔra ko foyi t'a la n'a bɛ fɔ a ma ko dumuni bayɛlɛmalen ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ u ka dumuniw de bɛ yan hali n'u ka fanw toli la an bɛ se ka fan kɛ dumuni k'a d'u ma bon an b'o de bɛɛ kɛ dege kɔnɔna na an y'o faamuya ni maa min ye bagan mara ka bagan tulɔ ka bagan fa a kɔni laban kɔni o ye barama kɔnɔna ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ bi an ka yan yɛrɛ maninkala yɛrɛ k'a daminɛ sibiya fo kuremali bagan kɔni faga yɔrɔ ɲɛnama sanuma o ka dɔgɔ kosɛbɛ hali n'a bɛ yen an kɔni ma a kibaruya sɔrɔ an dun b'a dɔn fana k'a fɔ bagan faga bɛ kɛ bagan faga yɔrɔ min ni a y'o dilan k'o sigi sen kan an bɛ taa o fana kɔnɔna na k'o lajɛ maaw bɛ se ka o fana faamu cogo min n'o ye air d'abattage ye an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min i ni tile an nana o ye tulu dilanyɔrɔ ye ka tiga tulu k'o dilan min ye si tulu k'o dilan an bɛna tila ka se o yɔrɔ fana ma n'o bɔra yen bagan abattage min ni a kɔnɔna na baara caman bɛna kɛ baara minnu kunfɔlɔw ni u taabolo n'u kɛcogo bɛɛ lajɛlen min ye yatara ye ale bɛ yan sama i ni tile an nana bɔ aw ye bi pour que aw ka se ka ɲɛfɔli k'an ye baara min bɛ yan air d'abattage yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ a nana cogo di sanni ka kuma n bɛ filɛli jamana lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo ne tɔgɔ Sama Watara n bɛ taa Sodan ka représentant de ye ne ye bon air d'abattage in an y'a jateminɛ Sigina lamini bɛɛ hali ni air d'abattage bɛ yen i b'a sɔrɔ mɔgɔw t'a utiliser kosɛbɛ projet y'a initié ka air d'abattage dɔ dilan moderne bon a ka ca Mali la mais ni moderne de ye bon n bɛ se ka o de fɔ a la. ayiwa n'i donna yan yɔrɔ fɔlɔ in ye mun ye min ye bulon fɔlɔ min filɛ nin ye a la ou bien an bɛ taa fɔ donna yɔrɔ in de la tuguni parce que yɔrɔ in ale taabolo ka ca ni Sama yɛrɛ tun bɛ se k'a fɔ ɲɛna kɛnɛmana in na a bɛ mun de fɔlɔ kɛ yen fɔlɔ. Kɛnɛmana nin ye bɛɛ ye bagan minnu kan ka na faga yan nɔ yan bɛɛ y'olu ka labɛn yɔrɔ de ye bon an filɛ yɔrɔ min na tan nin kɔnɔni in kɔnɔ bagan kan ka faga yan nɔ yɛrɛ de k'a kan tigɛ wa. k'a kan tigɛ bagan kan ka kan tigɛ yan nɔ de nin filɛ nin ye chiffon sol de ye ni bagan kan tigɛ joli kan ka jigin de fɛ regard dɔ kan ka kɛ kɛnɛ ma min bɛ taa joli an bɛ joli récupérer o yɔrɔ la parce que o joli fana bɛ se ka kɛ fɛn ye ka di sɛw. Sala an y'a ye k'a fɔ air d'abattage ye yɔrɔ kura ye nka a yɔrɔ kura danfara min bɛ ani yɔrɔ caman ni ɲɔgɔn cɛ o ye k'a fɔ minɛn minnu b'a kɔnɔ a n'a sigicogo a n'a baara kɛcogo
minɛn minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ an ye min ye o ye muru mun bɛ kɛ ka baara kɛ sogo n'a dilanna a dilanyɔrɔ bɛ tali daminɛ kabini bagan donni la fo ka na se bagan yɛrɛ kɔni minɛnw bɔbɔli la a la nin bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ kalansen de ye walima aw ye nin kɛ de pour que ka dɛmɛ de don maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ se ka na n'u ka baganw ye yan wa. Kassim, dɛmɛsen don degesen don sira yira don an bɛ fɛn fɛn kɛ nin projet in kɔnɔna na an bɛ lafaamuyali de di ka sira yira k'a kɛcogo fana fɔ mɔgɔw ye n'i y'a ye ka na yanni bɛna bagan faga in na bagan ladonni k'a sugandili a la dumuni k'a la fali a bɛna laban yɔrɔ jumɛn barama tɛ o bɛɛ bɛ laban mun ye ko kɔnɔ n'a fɔra ko kɔnɔ fɛn yeta tɛ kɛnɛ ma o ko la an y'a la kɔlɔsi mɔgɔw ka bagansogo saniyali ko gɛlɛman don musow fɛ musow yɛrɛ ka lakali an bɛ na hakilina fɛn fɛn ta baro la musow fɛ u b'an bilasira n'a ye u ko n'i y'a jateminɛ ko bagan faga yɔrɔ a ɲuman ka dɔgɔ k'a bɔ u bɛ se k'a fɔ k'a tɛ yɛrɛ k'a bɔ Sebenikɔrɔ fo Kuremale k'i bɛ se k'a fɔ i bɛ se k'i bolo da mun kan k'a fɔ n'i nana ko nin ye bagan faga yɔrɔ ɲuman ye k'a saniyalen bɛ bagan sogo ɲɛ saniyalen ɲuman sɔrɔ k'a dun an kɛlen ka bagan ninnu ladon k'u lafa k'u saniyalen a fagali fa ka kɛ yɔrɔ saniyalen kɔnɔ mɔgɔw k'a dɔn fana bagan bɛ faga cogo min kan ka bagan sugu jumɛn san a faga yɔrɔ la o ye a sira yiralen degeli ye mais a dɛmɛ fana ye pour que maliyɛn bɛɛ n'i bɛ se ka yana sɔrɔ ka na sogo ka sogo ɲuman sɔrɔ sɔngɔ duman la o ni a kɛko ɲuman na o de y'a to an ye yɔrɔ in labɛn yɔrɔ in an y'a ye an ye yɔrɔ ladege an y'a ye fɛn fɛn bɛ se ka kɛ Mali la n'a tɛ se ka kɛ degun kɔfɛ projet kɔ donnen maliyɛnw ma an b'o ko de kɛ an ye nin ye dɔ de b'a la a ka bagan faga yɔrɔ la an y'a ye nin ko in n'a ni ka bɛn a kɛ yɔrɔ ɲuman bɛ se ka kɛ Mali la a kɛ minɛn ɲuman fana bɛ se ka yira pour que mɔgɔw bɛ se ka o de ladege k'a kɛ n'i y'a ye hali muru min bɛ n'i bɛ bagan faga n'i bɛ don bagan faga yɔrɔ la bagan kan ka ko yɔrɔ min o yɔrɔ yira la bagan bɛ gulon yɔrɔ min k'a lada k'a faga k'a jeli labɛn hali a jeli an b'a kunbɛn k'a kɛ dumuni k'a di sɛw ma bagan fana bɛ kan tigɛ a jeli tɛ fili a ye dingɛ min yir'i la bagan joli de bɛ taa fɛ a joli bɛ kunbɛn k'a kɛ dumuni k'a di fɛn ma n'i y'a la kɔlɔsi hali an ka bagan dumuni ninnu dumuni tɛ minnu bɔra kɔ kan an kɛlen bɛ ka bin kɛnɛ kɛ k'a sɔrɔ bi bɛ se ka bin kɛnɛ sɔrɔ san kɔnɔ komi samiya fan san kalo 12 k'a sɔn k'a di bagan ma o bagan a bin n'a jali fana an bɛ se k'a kɛ k'a di mais jeli nin fana mun bɛ bɔ a kɔnɔ o ni a nɔgɔ minnu bɛ bɔ a kɔnɔ nɔgɔ in bɛ se ka kɛ an ka foro ninnu na jeli min bɛ bɔ o jeli bɛ se ka kɛ dumuni k'a di sɛw ma a bagan hali golo an y'a kɛ mɔgɔw b'a ko golo tɛ dun misisɛn ye mun ye sagasi ye mun ye golo tɛ o golo in an y'a kɔrɔbɔ k'a lajɛ an y'a ye k'a bɛ san a bɛ dun mɔgɔw fɛ an b'o bɛɛ labɛn foyi de tɛ bɔ bagan na nin yɔrɔ in kɔnɔna na k'a bɛ se ka fɛ an b'a faga ka ɲa ka muru ninnu pour que zon kana wuli muru ninnu na a kana na ni kɔlɔlɔ ye mɔgɔw ma k'a ko bɛɛ minnu fana b'a ko la k'a ko sɛgɛsɛgɛ an n'u bɛ jɛ k'a baara kɛ n'o ye service vétérinaire ye u k'a ko lajɛ mais yɔrɔ in kɔni dilanni saniyali n'a labɛnni an nana minɛn bɛɛ ye ka minɛn bɛɛ bila bolo kan pour que mɔgɔw bɛ se ka vraiment Mali fan bɛɛ n'i sera ka wuli ka se yan ka ka mɔgɔ ci kana sogo ɲuman sɔrɔ vraiment kɛko ɲuman na saniyali la fɛn bagan faga yɔrɔ in n'a b'a fɔ ma air d'abataille a dabɔra de kama a dayɛlɛlen bɛ Mali yɛrɛ ka mɔgɔw ka taamasere kɛ pour que u bɛ se ka ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ yɔrɔ wɛrɛ dɛmɛbagaw fɛ n'i bɛ fɛ k'a k'i yɛrɛ yalama k'a daminɛ Sibila yan ka taa se fo Kuremale maa bɛ yen n'o bɛ bagan faga kɛ u bɛ se ka na n'u ka bagan sugu bɛɛ ye yan wa. an ye maire ni préfet ka adjoint y'a kuma kɛ an ko ma an bɛ fɛnw kɛla k'a dayɛlɛ n'i y'a ye da dɔ bɔlen bɛ ka taa kɛnɛ ma o da in bɔlen bɛ ka taa kɛnɛ ma o b'a kɛrɛfɛ c'est pour que ni bagan minnu bɔ kɛnɛ ma a ka don mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ se ka bɔ fo Sebenikɔrɔ ko Kuremale n'i bɛ se ka bagan faga n'i bɛ fɛ k'i ka bagan faga ɲuman na i bɛ se ka na n'a ye u b'a bagan lajɛ ka nɔgɔ ni fɛn minnu b'a la bana minnu b'a la u bɔ a la ka na taa kɛ hali minnu b'a faga an b'a lajɛ u bɛ se ka don saniya kɔnɔ cogo min jɛlenya kɔnɔ pour que bagan ninnu bɛ se ka faga cogo min a yɔrɔ in dayɛlɛlen bɛ bagan fagala bɛɛ de ye an ni jamana ɲɛmɔgɔw n'o ye mairie mɔgɔw ye o ni service d'hygiène minnu en fait service d'élevage minnu ka baara bilalen b'a kama o ni jamana fanga ɲɛmɔgɔ minnu bɛ sigida la an n'u bɛ hakilina falen pour que vraiment ka sira dayɛlɛ mɔgɔw ye minnu bɛ se ka mɔgɔw bila ka don sira ɲuman kɔnɔ dun ka fa ɲuman kɔnɔ o ni dunfɛn saniyalen kɔnɔ jamana in kɔnɔ a fɛnna ni mun fana bɛ se ka ɲɔgɔn ladege k'a kɛ an y'o de bɛɛ hakilina bɛɛ de ta k'a bila kɔnɔna na. n'i ko maninka i ko tiga n'i ko maninka i ko dumuni sanumaw maninka kɔni tiɲɛ yɛrɛ la k'a ye fala e ko tɛ e t'a la e ye maninka min e ye maninka moderne ye awɔ non
a tɔgɔ de Sogore maninka bɛɛ don o la sa maninkaw a bɛ se k'a fɔ tare sabula min ye tulu dilanyɔrɔ ye aw ka tiga a bɛna nafa wɛrɛ ɲa aw ye tuguni min tɛ dala ɲimini dɔrɔn ye k'a yɛlɛma ka tulu k'o bɔ a la si fana k'o fana tulu bɔ o mansinw minnu sigira an taara yen fana Falaye Keyita an ka don yen an ka yen fana lajɛ yanni an ka kuma di Sala Babi ma ka dɔ fɔ an ye o ko fana kan. Nyati baara la sisan donc tiga tulu bisili n'a nana don barigon ninnu kɔnɔ Ayiwa Sala an y'a ye k'a fɔ tulu dilanyɔrɔ in ale kɔni ye fɛn kura ye parce que min ye an ka jamana kɔnɔ an bɛ tiga de kɔni kɛ ka tigadɛgɛ kɛ nka ka tiga tulu bɔ an yɛrɛ fɛ yan yɔrɔ minnu b'a kɛ olu man ca kosɛbɛ an y'a ye k'a fɔ a tɛna da tiga dɔrɔn ma si o fana tulu kan ka bɔ a la mansin min sigilen filɛ nin ye ale bɛ sini baaraw kurumo karili fana na wa. Kasimu o de ye senda sabanan ye mun bɛ sini kuru kali la ni bagan mara yɔrɔ in o ni bagan faga yɔrɔ o ni tulu bɔ yɔrɔ tiga tulu ni si tulu bɔ yɔrɔ in nin bɛɛ ye sigikafɔ o ni gɛrɛɲɔgɔnna kuma hakilina de an ka nin baara ninnu si tɛ bɔ kɔ kan ka na hakilina don ko an ka kɛ yan an ni minnu bɛ jɛ ɲɔgɔn na musojɛkulu o ni sifin musow olu ka degeli la baroɲɔgɔnya na olu de bɛ bɔ ni hakilina ninnu ye gɛlɛya min bɛ yen k'a fɔ n'i ye tigako la ye o ni siko la ye nafaba de b'a la mɛ gɛlɛyaba de b'a la musow kan musow ka ko de don ɲinan yɛrɛ samiya ɲɛna cogo min na ka tiga bɔ kalo kelen kɔnɔ an ye tiga tɔni 100 ni kɔ de san a bɛɛ dugu 2 dɔrɔn kɔnɔ a bɛɛ bɔra Sobara commune kɔnɔ n'a bɛ Sibi fɛ pour te dire que tiga bɛ jamana in na tiga bɛ bɔ ka ɲa tiga ɲɔɲalen don jamana in na an y'a ye ko n'i ye tiga in bɔ n'u ye tiga in samiya mana ban n'u ye tiga bɔ tiga in tila bɛɛ bɛ kɛ fɛn 2 dɔrɔn de n'i y'a jateminɛ tiga bɔ yɔrɔ la Maninkala Sibi Manden i bɛ se k'a fɔ tiga bɔ yɔrɔ a sinsin yɔrɔ dɔ ye a jɔsenba dɔ ye a sɛmɛyɔrɔba dɔ ye tiga bɛ kɛ mun ye an nana kɔlɔsi n'an y'u dege n'u ko k'an ka tiga bɔ an b'u ladege tigadɛgɛ ka tiga kɛ tigadɛgɛ mansin b'an bolo bi n'i ye tiga k'a kɔnɔ a b'a jeni ni fɛn fɛn kɛra a la n'o ye nɔgɔ ni fɛn sidɔnbali ye a tasuma b'a jeni fo k'a ban i tɛ se ka fɛn bɔ a la mun bɛ se k'a fɔ ko n'i y'a tiga ɲimi ko kɔlɔlɔ bɛ se k'i sɔrɔ n'i y'a tiga kɛ tigadɛgɛ ye o b'a bolo an bɔra n'o ye ka na i bɛ tiga yira ni fɛn min ye barigon min ye n'u b'a kɛ tasuma kɔrɔ o mansinnama b'an bolo kurannama foyi de tɛ se ka kɛ nɔgɔ la tiga la k'a bɛ se k'a fɔ k'i bɛ balo a la n'i y'a don a funtɛni kɔnɔ an y'a ye ko mɔgɔw b'a kɛ marabatiga u b'a fɔ k'an ka u dege tigadɛgɛ bɔ la o tigadɛgɛ bɔ de tiga bɛɛ nafa bɛ nin ye bon pour que mɔgɔw ka bɔ o fɛn wɛrɛ kɔnɔ ka sira wɛrɛ sɔrɔ mun bɛ se ka nafa d'u ma an hakili ye tuluko in ye tigatuluko in o ye nafa dɔ ye musow bɛ se ka nafa sɔrɔ tiga la mun na mɛ a kɛcogo t'u bolo a si cogo n'u y'a si a tɛ se ka a tulu bɔ yɔrɔ sɔrɔ u bolo maintenant pour que o ko ka nɔgɔ u ma an fana ko maintenant aw ka tiga bɔli n'a ye tiga fɛn an b'a tiga san aw fɛ pour que ka degun bɔ aw kun ka nafolo sɔrɔli nɔgɔya aw bolo pour que aw bɛ se k'aw yɛrɛ sinsin bere sɔrɔ ka se k'aw ka fɛn caman na n'an tilala k'o tiga san aw fɛ an b'a tiga kɛ tulu ye tulu mun foyi de tɛ k'a la k'a fɔ k'i ye fɛn dɔ ta k'a fara kan pour que a tulu cɛ ka ɲa a tulu ɲɛ ka jɛ a tulu ɲɛ ka bilen o si de t'a la aw donna a kɔnɔ a y'a mansin ye an y'a ɲɔgɔn dɔ de ye Alimaɲi n'o a bɛ tiga an ye tiga bila ka taa fo tiga kilo 100 k'a si bɛɛ bɔ a tiga la a nana a tiga donna la foyi de ma bɔ a la à part k'a fiyɛ dɔrɔn ka nɔgɔ bɔ a la u y'a dɔn an y'a ta Manden kɔnɔ yan cogo min ka taa u nana ye k'a fɔ ko tiga min b'an bolo k'a ɲɔgɔn tulu ɲuman tɛ diɲɛ fan si bɛɛ la a tiga
tulu fana bɔlen a tulu kɔ n'u b'a fɔ ko turutɔ an y'a sɔrɔ k'a fɔ fɛn bɛ k'a la mun tɛ turutɔ ye mais a kelen bɛ komi ni denmisɛnninw bɛ chocolat min don o pilakilama i b'a dun mɔgɔ b'a adamaden b'a dun bagan b'a dun nafa o nafa ni mɔgɔ b'a sɔrɔ a la ni bagan b'a sɔrɔ a la a bɛɛ kelen ka bɛn fɛn kelen ma an y'o de kɛ ka tiga in bɔ yɔrɔ ka tulu bɔyɔrɔ in tiga si yɔrɔ in ka kɛ tulu ye an y'a da don hakilina de kan pour que tiɲɛni min bɛ o ni gɛlɛya min bɛ musow kan tigako la o ni manden kɔnɔna na mali fantɔ la n'an bɛ se ka nin taamasere yira k'a yira ko hali bi tulu bɔyɔrɔ bɛ se ka sɔrɔ n'a ma kɛ k'a kɛ usine ba ye ka na ka fɛnbaw don a kɔnɔ maintenant pour que mɔgɔw bɛ se ka nafa sɔrɔ a la k'u diya fɛn sɔrɔ a la k'u sagona fɛn sɔrɔ a la an minnu fana ye tulu dunbaga ye an ka se ka tulu sɔrɔ tulu ɲuman kɔnɔ an k'a dun vraiment an sago la a dabɔlen b'o de kama a mansin nin bɛ se ka si ka boli ka tiga si fo tuma min n'i yɛrɛ y'a jɔ ka tulu bɔ a fɛn fɛn bɛ bɔ a kɔnɔ a bɛɛ ye fɛn nafama ye n'u bɛna k'an nɛgɛ tuma dɔ la k'a fɔ ko bana dɔw bɛ yen ko bɛ tiga la ni funtɛniw b'an ka mansin na bana si tɛ se ka balo tiga la pour que k'a bɛ se ka se kɔlɔlɔ la k'a bɛ kɔlɔlɔ s'i ma tiga tulu ta in o de si fana an ye sikolo fana kilo 100 de bila ka taa u y'o sikolo fana Allemagne k'a kɛ fɛn kɔnɔ mansin valise kɔnɔ k'a bila ka taa u y'a lajɛ u ko k'an ka sikolo n'an ka tulu min bɛ bɔ a la o fana ɲɔgɔn si de tɛ diɲɛ na i bɛ se ka tulu dun ko tulu min ka fisa n'a ye maintenant nin fɛn fila in an bɛna kɛ k'a kɛ dɛmɛ ye musow ma n'u y'u ka sikolo bɔ an b'u ka sikolo san k'a fɔ k'an de b'a fɔ ko an b'a fɛ hakɛ la non a bɛ bɛn hakɛ min na an n'u bɛ bɛn a kan an b'a san o la pour que u bɛ se ka nafa sɔrɔ parce que an ka baara in an ka projet in nakun tɛ fosi ye pour que ka dɛmɛ se a bɛ se ka dɛmɛ se musow ma cogo di pour que jamana in na musow bɛ se ka u ka fɛn minnu b'a la u bɛ se ka nafa sɔrɔ a la ka bɔda sɔrɔ la pour que vraiment jamana in gɛlɛya dɔ bɛ se ka bɔ olu fanfɛyɔrɔ la ka nɔgɔya pour que an bɛ se ka sankɔrɔta an ka fɛn minnu b'an baara yɛrɛ n'o y'an ka fɛn sɛnɛnenw ye. Ayiwa Sala an ye dɔ kɛ kuma na n'i ye fɛn saba ye an bɛ se k'a fɔ sini kɔni ye yan Kalasa sigiko kelen tɔnɔ 3 o bɛ se ka sɔrɔ sini cogo min na bagan maracogo ɲuman baara nacogo ɲuman ka se k'o sigi sen kan min ye bagan faga yɔrɔ k'o sigi sen kan tulu bɔli si tulu ka taa se tiga tulu ma o baara olu bɛɛ lajɛlen sigira sen kan ni kuma kuncɛ kuma min b'i bolo yaasa an ka se k'i bila ka taa sabula e kan ka segin Bamakɔ hali n'o y'a sɔrɔ anw kɔni bɛna si yan anw b'an siyɔrɔ la ka ban e kan ka segin ka taa Bamakɔ ka tila ka soli ka na tuguni ni kuma kuncɛ kuma min b'i bolo Sala Babi. Kasim n bɛ fɛ ka kuma kuncɛ ni fɛn mun ye k'a yira ko an ye nin fɛn in bɛɛ kɛ an y'a bɛɛ kɔ lajɛ k'a fɔ u b'a fɔ k'i an k'a essayer k'a bɛɛ layɛ a nafa bɛ mun ye mun bɛ n'a kɔnɔ mun bɛ se ka bɔ a kɔnɔ nin ye bagan mara in ye an ye bagan mara in daminɛ sisan an y'a daminɛ dɔɔni dɔɔni k'a lajɛ a bagan mun n'a b'a mara ni mɔgɔw salon seliba ni selicinin bɛɛ la an ye bagan mun feere yan mɔgɔw ma feere yɛrɛ tɛ an y'a lasigi mɔgɔw ma parce que fɛn fɛn bɛ taa 600 000 la 120 na n'a ladonni n'a bagan na an y'a late fa a kilancɛ la k'a di 70 ni kɔ 75 k'a di mɔgɔw ma pour que mɔgɔw bɛ se ka gɛlɛya kɔnɔ u bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ u bɛ mun fɛ u k'a san n'o ye baganko la o ye bagan misɛnnin ye o ye saga ye seliba kɔnɔna na an y'a kɛ selicinin kɔnɔna na sunkalo seli la an y'a kɛ misi la seliba la fana an y'a kɛ bon an y'o de kɔ in ye ka tila ka misi sogo fana bɔ k'a lajɛ an yɛrɛ baarakɛdenw ni ɲɔgɔn cɛ baarakɛlaw ni ɲɔgɔn n'an jɛɲɔgɔn a sogo bɛ se ka kɛ cogo di a nafa bɛ se ka kɛ cogo di mɔgɔ bɛ se k'a sɔrɔ cogo di nɔgɔya la an y'o bɛɛ lajɛ o de nana nin hakilina in bɛɛ tuluko fana an y'a tulu lajɛ k'a nafa lajɛ ka a lajɛ a bɛ se mɔgɔw ma cogo min muso ninnu ma cogo min nafa la dugu ma cogo min jamana in ma cogo min nafa la o de nana ni nin hakilina bɛɛ farali ɲɔgɔn kan k'a kɛ ko ye ko min bɛ se ka basigi k'a kɛ ko sinsinnen Mali la ko sankɔrɔtalen u mɔgɔ tɔw an dɛmɛbaga tɔnw o ni minnu fana ye jagokɛlaw ye u bɛ se ka ɲɔgɔn kɛ cogo min Mali la n'a bɛ se ka jamana in vraiment dɔ b'an ka gɛlɛya la n'a bɛ se ka ba bɔ an ka sɛnɛtaw la o n'an ka duntaw la fana an bɛ se k'a sɔrɔ sɔrɔko ɲuman na o ni sɔngɔko ɲuman na ka sɔrɔ an ma taa kɔ kan an ka hakilina y'o de fɛn tɛ n'a fɔra k'an bɛ fɛn yangalenba kɛ mun bɛ se ka jamana bɛɛ fa mais an bɛ fɛn kɛ mun bɛ se ka mɔgɔw bɛ se k'u ɲamada k'a ɲɔgɔn na dege a kɛcogo ɲuman na o n'a a taasira ɲuman fana la o ye an ka fɛn an bɛ se ka fɛn fana ka foli kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye o n'an ka ani minnu bɛ jɛ la u ni vraiment an bɛ sigi la yɔrɔ min na olu dugulamɔgɔw u ni maliyɛnw bɛɛ ani fɛn fɛn n'a bɛ fɛn in kɔnɔ n'a bɛ suman bayɛlɛma nin kɔnɔ u ni jamana dɛmɛ na sira in kan an dayɛlɛlen bɛ nin bɛɛ de ka na an ni bɛɛ ka jɛ ka baara kɛ pour que vraiment an bɛ se ka jamana in dɛmɛ sira min kan an tɛ jagotɔn ye an tɛ usine ye mais an ye dɛmɛtɔn de ye dɛmɛtɔn bɛ hakilina di u ni sira yira o de la an bɛ na ni fɛn minnu bɛ mɛn fɛn minnu bɛ se ka nafa la se jamanadenw ma ka sɔrɔ
u y'a sɔrɔ ka sɔrɔ tɔɔrɔ t'a kan parce que dɛmɛ dɔ bɛ yen a bɛ na ni tɔɔrɔ ye an tɛ fɛ ka dɛmɛ si kɛ mun bɛ na ni tɔɔrɔ ye an ka dɛmɛ bɛɛ ye ka degun bɔ mɔgɔw kan o de ye an ka dɛmɛtɔn ye ka alimaw fo vraiment u ka nin hakilina in na olu ka nin dɛmɛ in na an jɛɲɔgɔnw maliyɛnw u n'an baarakɛɲɔgɔnw ne ni fɛn fɛn bɛ baara la u bɛɛ f'u ka cɛsiri la n'u ka hakilina ɲuman na u ni aw minnu ye journaliste ye Kassim yɛrɛ ni jɛɲɔgɔn bɛɛ k'aw bɛɛ fo u ni mɔgɔ minnu fɛn fɛn n'u b'an kɔ hakilina ɲuman na a baara in sankɔrɔtali la an b'u bɛɛ fo vraiment k'a yira nin y'an bɛɛ de ka ko ye vraiment Mali ka ko don ala k'a ɲɛ an bɛɛ bolo pour que jamana in bɛ se ka sankɔrɔta cogo min. Ayiwa Sala Babi an bɛ fo an bɛ sira d'e ma min ye kunnafoni yɛrɛ kɔni ye a tɔ kɔni ye ka hakililajigi dɔrɔn kɛ o ye ka kɛ ni an ka cɛkɔrɔba ka soma yɛlɛmali ye bi n'o ye Sulemani Sise an ye kibaruya sɔrɔ k'an to yan an bɛ dugawu kɛ ala k'a dayɔrɔ suma an k'o kiti ala k'o nɔgɔya n'ala sɔnna ma sini sɔgɔma an na kibaruya wɛrɛw sigi sen kan k'an to Kalasa yan pour que a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya cogo min Juba fana bɛ yan a n'a ka cɛ dɔw olu fana bɛna labɛnw la sabati min ye Jubalo Sango ye maa caman de bɛ yan Vieux Fari ka kan ka na labɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ ka sabati yaasa sini ɲɛnajɛ bɛ se ka diya cogo min na minisiri n'o ye Umu Sali Sɛki ye ale fana n'a ka mɔgɔw kan ka na CNT mɔgɔw kan ka na minisiri kɔrɔw kan ka na dɔw yɛrɛ sera a yan ka ban yɛrɛ ni ala sɔnna sini fɛn fɛn mana na bɔ a la a b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an ka kunnafoni di sɛbɛnw fɛ a k'an bɛɛ ala ka dugu ɲuman jɛ ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ ye. Bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw tulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santéw agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels baruw restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier in sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye